Tarata November kalo tile 25 san 2020 amunu sɔgɔlen bana an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Furancɛla fanga jamanakuntigi badaw ye Qatar lasigiden bisimila kunu. An bɛ n'an da don ɲɔgɔn ye la ko walawalaw ye. Ni aw ka kunnafonidi kɛnɛ sigilen. Qatar jamana ko a labɛnnen don furancɛla fanga dɛmɛni kama. Furancɛla fanga jamanakuntigi badaw ye Qatar lasigiden Ahmad Abdulrahman Al Seinad bisimila kuluba jamanakuntigiso la kunun tarata November kalo tile 24 san 2020. Ci sɛbɛn fila tun b'a bolo ka bɔ u ka jamana masakɛw yɔrɔ. Tuma min na ani furancɛla fanga jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye banna, a ye laseli kɛ kunnafonidilaw ye. A y'a jira k'a tun nanen don ni bataki fila ye ka bɔ u ka masakɛ Tamim Ben Ahmad Al Thani an'o danka Abdullah yɔrɔ. Lasigiden ka fɔ la, ale ni furancɛla fanga jamanakuntigi ka kɔrɔfɔ dɔ bolila Mali ni Qatar ka ɲɔgɔn dɛmɛ siraw kan. A ka fɔ la hali bi jamana fila ninnu cɛ ka ɲi kosɛbɛ. Ko basi fosi tɛ u cɛ nafoloko, politikiko ani adamadenya nasiraw la. Wa ko hali sen na bɛnkan caman bolonɔ bilalen don Mali ni Qatar cɛ. Afrique keleyantɔn a ɲangini a ka jamana kiriso fɛ Pierre Buyoya ye walan sɛmɛ. Burundi jamanakuntigi kɔrɔ Pierre Buyoya tun ye Afrique keleyantɔn ka ciden kɛrɛnkɛrɛn ye Mali ni Sahel la. Kunun tarata November kalo tile 24 san 2020 a ye walan sɛmɛ ka bɔ o baaraw la ka sɔrɔ a ma kunfɔ o la. Nka kunnafoniw y'a jira k'a bɛ sɔn ka baarabila kun jɔnjɔn fɔ kunnafonidi lajɛ senfɛ bi araba November kalo tile 25 san 2020. An b'aw ladɔnniya ko Octobre kalo tile 20 tɛmɛnen Pierre Buyoya kirila ka ɲanki si kaso la a ka jamana kɔnɔ. Ka da kan k'a nɔ yera jamanakuntigi kɔrɔ Melchior Ndadaye ka saya la san 1993. Ale de y'o nɔnabila jamanakuntigiya la. A masurunyamɔgɔ 20 ɲɔgɔnna fana ɲangira ka fara a kan ka sabu kɛ k'u ye bɛnbɛnbɛn siri jamanakuntigi la juguya la k'a faga. Afrique keleyantɔn masurunyamɔgɔ dɔw y'a jira ko Pierre Buyoya b'a fɛ ka sɛbɛn don kiriso la kokura walasa segi ka kɛ kiri in kan. Nka kabini kiri in jaabi bɔra ka bin, Afrique keleyantɔn yɛrɛ ma fɛn fɔ ko in na fɔlɔ. An bɛ taa Niger jamana kan. Jamanakuntigi kɔrɔ Mamadu Tanja fatura. Niger bɛ sangamɔda sigi la. U ka jamanakuntigi kɔrɔ Mamadu Baba Tanja fatura kunun tarata November kalo tile 24 san 2020 ka si to san 82 la. A saya kunnafoni lasera tele la sufɛ a ka jamanakuntigi so fɛ. O siratigɛ la Niger faamaw ye tile 3 sangamɔda sigi daminɛ jamana fan bɛɛ fɛ. Niger darapo bɛ yɔrɔ yɔrɔ la a bɛna yelen ka dan hakɛ la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na. Aw k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ in kan.